Anga waleɲumandɔn foli bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ yen kɔni ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw de filɛ. An ka minisiri ɲɛmaaya daga yɔrɔ primature lajɛ sigira sen kan minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita ni minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ dakun kun ye kelen ye ka lajɛ jamana furuba caman bɛ wele ko collectivité. Yɛlɛmaw minnu kan ka don o la barisabu ka d'a kan maa caman dɔgɔ bɛɛ gafe kɔnɔ k'i ye furubaca kɛba ye ka sɔrɔ i tɛ hali ni bɛɛ yɛrɛ a dɔw fana bɛ olu tɛna u na kuma na wali kelen u tɛna kuma si ka se ka lajɛ ka sɛnsɛnni don o baara la sigi kun y'o ye. Mali sɔrɔ bosobaw ka jɛkulu Chambre du commerce et d'industrie du Mali ale jabala la lajɛ dɔ sigira sen kan jagokɛlaw fɛ ka lajɛ yɛlɛma min ni o bɛ ka don faba kɔnɔ bi Bamakɔ marabolo ɲɛmayaso ka hakilinatalenw fɛ ka lajɛ ka nbɛda kanaw k'olu fura ni o bɛ ka kɛ sababu ye ka dadigi kɛ jagokɛla dɔw la ka lajɛ ka ɲɛ sɔrɔ a ko la sigi kun y'o ye. Bamanankan na kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bi walawala aw ye aw dangana. Minisiri ɲɛmaaya daga yɔrɔ la primature Modibo Keyita fɛ a ye minisiriw fara ɲɔgɔn kan ka lajɛ ka jateminɛ kɛ minisiri min bɛ ni ale ɲɛsin bɛ jamana furubacako ma ani kumaɲɔgɔnya donni ma fanga bondaw ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ u kun ye sɛgɛsɛgɛli dɔw sigi sen kan ka lajɛ an ka furubaca min ni u k'a ma ko collectivité fonctionnaire de collectivité maa minnu ye a furubaca kɛbaw ye yala u bɛɛ wa n'u bɛɛ yala u bɛ na u na kuma na wa sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ jatew y'a yira k'a fɔ o maa caman de bɛ yen minnu ni tɔgɔ bɛ u la k'a fɔ u ye an ka jamana furubaca kɛbaw ye ka sɔrɔ u tɛ yen yɛrɛ o kumana nafolomugu min bɛ bɔ sanga ni waati kalo o kalo ka bila u ka bolo kan k'o kɛ sara ye a baara ta u tɛ yen janko u ka baara kɛ o bɛ kɛ sababu ye ka sɛfɛwari miliyari 30 de kɛ ka jamana wagande dan maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu dɔw ye furubacaw ye a kɛbaw ye collectivité fonctionnaires la i bɛ taa sɔrɔ a dɔw fana tɛ na kuma si u jɔyɔrɔw la ka na baara kɛ gafe min ni o bɔra minisiri fɛ o kɛra sababu ye minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita ani minisiri tɔw u ka fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛw kɛ fɛɛrɛw minnu kan ka sigi sen kan Maître Muntaka Talla ni ale ye minisiri ye min ɲɛsin bɛ kunnafoniko ma jamana babu sendigi ale kumana minisiri muso nɔna ka jira k'a fɔ minisiri muso ye baara min kɛ a ye furubaca kɛba ninnu nɔkun de taama u ko minnu ma ko agent fictif o tɛ dɔ wɛrɛ ye maa min ni tɔgɔ bɛɛ la ka fɔ a bɛ yen ka sɔrɔ a tɛ yɛrɛ sara bi bɔ kalo o kalo ka bila a ka bolo ka maa tɛ sara in da yɔrɔ dɔn barisabu ka d'a kan a tigilama tɛ yen janko a k'a fɔ k'a bɛ wari ta o nafolomugu min ni o bɛ don o da fɛ o bɛ kɛ sababu ye ka jamana wagande kɔni peretu o tɛmɛnen kɔfɛ minnu fana bɛ yen nɔ ni olu ye furubaca in kɛbaw ye olu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ la u b'u ka jɔyɔrɔ bila u tɛ ye kuma si an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli minisiri muso a y'a ta fɛnɛ ka ɲɛsin an ka jamana lakanako binyaku fɛnɛ ma jatew ye a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni kun jɛlen kɔfɛ faamuyaw ye a yira k'a fɔ sɛfɛwari miliyari 30 ɲɔgɔn na o de bɛ taa ka jamana wagande da barisabu ka d'a kan nin fonctionnaire ninnu minnu lɛ nin ye ni tɔgɔ bɛ u la k'a fɔ u bɛɛ ka sɔrɔ u tɛ agent fictif u bɛ t'u jɔ maa 10 ni 7 ɲɔgɔn na de la wa san kalo o kalo jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wari de ta k'o bila u ka bolo kan ni o ye kalo sara ye minisiri Muntaka Talla ye a yira k'a fɔ minisiri muso ye nin baaraba in min kɛ nin ye fɛn min dora sa conseil senfɛ ni o ye minisiri ɲɛmaa ka lajɛ ye u jɛra ka hakilinata k'a fɔ maa minnu ni olu kɔni sɔrɔla nin wale in na u na ɲangi o tɛmɛnen kɔfɛ nin ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'an ka jamana sɔrɔ fiyewu u kɛn bɛ k'o hakilinaw fɛnɛ ta walasa min ye agent fictifw ye ni o ye maa minnu tɔgɔ sɛbɛnnen don furubaca kɛbaw ka gafe kɔnɔ k'a fɔ olu ye furubaca kɛbaw ye ni u bɛ ka ni maa wɛrɛ bɛ ka sara ta u nɔ na a bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ. Minisiri kura min ɲɛsin bɛ kiiriko ma Maître Mamadu Ismaël Konate ale kɛlen kɔfɛ k'a ka sigikafɔba dayɛlɛ sariyatigiw ni ɲɔgɔn cɛ u ko min ma ko dialogue national pour une justice de qualité bibi in na a bɛ ka kumaɲɔgɔnya de don ani cakɛda ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ cakɛda minnu n'u dulonnen don a la a ka nin sen kumaɲɔgɔnya a bɛ k'o don ani jɛkulu min ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ wele ko cellule nationale de traitement des informations financières o ye jɛkulu ye min ka baara ɲɛsinnen don jateminɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kunnafoni nasira kan nafolo yɛrɛ a bɛ labaara cogo minnu na an ka jamana kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ nin jɛkulu ye min lɛ nin ye a ka baara jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yurugu kɛlɛli la nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ni olu b'u ka wari sɔrɔ ŋanamu na
ni u bɛ labana ka labara sira wɛrɛ fɛ mɔgɔw bɛ sira min ye ni o dagalen don ka sɔrɔ wari yɛrɛ lasulu ye ŋanamu ye blanchiment de capitaux a ka baara ɲɛsinnen don olu ɲɛɲinini ma maa minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu bɛ nafolo ta k'a don bamanjiya walew dafɛ wale kelen u b'u ka nafolo sɔrɔ bamanjiya walew la nin jɛkulu in ka baara ɲɛsin bɛ nin bɛɛ lajɛlen de sɛgɛsɛgɛli ma nka bi bi in na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jɛkulu in a degunnen don barisabu ka d'a kan n'i ye jɛkulu in yɛrɛ baarakɛyɔrɔ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gwɛlɛya min bɛ u ka o dɔ ye maako ye barisabu ka d'a kan u ko min ma ko analyse maa min ye kunnafoni yɛrɛ jateminɛbaa ye o kelen dɔrɔn de bɛ cakɛda in na aya maa minnu ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye o fila dɔrɔn de bɛ cakɛda in na o de kosɔn minisiri Mamadu Ismail Konate ni o ye kiriko minisiri ye a ko dɔgɔkun nata a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni nka min ye jɛkulu in maaw ye k'u wele jango u ni jamana sariyatigiw bɛ se ka sigi ko barisabu ka d'a kan jamana sariyatigiw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka baara la o kuma na nin cakɛda min ni a bɛ wele ko cellule nationale de traitement des informations financières minɛnw de bɛna ɲini k'o bila u ka bolo kan walasa u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo maître Mamadu Ismail Konate a y'a ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni fɛn min ye a ko sɛgɛsɛgɛli ma na ɲɛ cogo o cogo ni nɔ ma bɔ ka nɔ minɛ ko sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ fu ye ko kuma na ko jamana kiiri mago jɔlen don kiiri jɛlen kiiri jɔlen kiiri jolen de la sa min bɛ se ka to jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ ye jamana kiiri la an y'a fɔ y'an ka bakuruba kunnafoniw na sɔrɔkɛlaw ka so min bɛ wele ko chambre du commerce et d'industrie du Mali olu ye sigi dɔ kɛ alamisa tɛmɛnen barisabu ka d'a kan hakilina min dalen don Bamakɔ marabolo ɲɛmaa fɛ bi ni o ye k'a lajɛ min ye nbɛdakanaw ye k'olu labila o kɛmɛ sababu ye ni ka dadigi sɔrɔ bosoba dɔw la ni o ye jagokɛlaw ye o kumana jagokɛlaw farala ɲɔgɔn kan u tɔgɔlaso la k'a lajɛ dɔnse min bɛ se ka taa u fɛ walasa degun min bɛ k'u sɔrɔ o bɛ se ka furakɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min u ka sigi kun y'o ye min kɛra chambre du commerce et d'industrie du Mali la an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara Karimu Samake u ye fɛn min sɔrɔ ka bɔ an ka yaga ɲɛmadaw fɛ Mali jagokɛlaw transportɛrw ani a bololabaarakɛlaw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye ka wele dakan bila u ka mɔgɔw ma yaasa bɛɛ lajɛlen ka to faso kɔfɛ an nana an ka chambre la yan tɔn fɛn bɛ kuma jagokɛlaw tɔgɔ kan an ye commission centrale dɔ sigi min bɛ kuma a commission tɔgɔ commission ad hoc min bɛ kuma nin programme de déguerpir kan o commission ba sigilen jagokɛla bɛɛ ka tɔnden fila b'a kɔnɔ o commission ba in fana tila ka sous commission créer donc en un moment fɛ ka min fɔ dɔrɔn an ka tɔndenw ye bɛɛ k'i sigi n'a ye k'a fɔ commission min sigilen filɛ n'a ye sous commission créer a kɔnɔ n'Ala sɔnna u bɛ baara la su ni tile u bɛɛ bɛ se ka satisfait cogo min na jamana in basigi an b'o de nɔfɛ an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de kɔnɔ an ka tɔndenw bɛɛ k'a dɔn nin tile fila in na sous commission kan ka wuli ka taa visite de terrain daminɛ ne yɛrɛ gajigo bɛ commission sensibilisation kɔnɔ an kan ka commune 6 in bɛɛ sillonner commission fɛn fɛn bɛ yen fana n'an bɛ bɔ olu bɛ fara commission sensibilisation kan o ka membre dɔ bɛ fara an kan an bɛ bɔ an bɛ taa an ka tɔndenw lajɛ commune 6 in bɛɛ kɔnɔna la mun degun mun b'u kan an bɛ fɛnw bɛɛ recenser État y'o de fɔ an ye an bɛ taa dialogue de la fanga tɛ foyi tɛ État fana kan ka na ni dɛmɛ min ye o dɛmɛw bɛ na pour que déguerpi ninnu fana ɲaji bɛ cɛ cogo min na. Effectivement ni sera lakana o ka di bolifɛntigiw ye ni sera lakana na a ka di bolifɛntigiw ye mais a ka lakana mɔgɔw ka hɛrɛ kɔnɔ quoi pour que mɔgɔw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ caman bɔ ni sera lakana na a bɛ caman bɔ accident na a bɛ camanba de bɔ accident na mais a kɛ waati a n'a a kɛcogo degun b'o kɔnɔ depuis a daminɛna u y'a baara kɛ u ma sɔn k'anw associer a la anw ma don a la mais maintenant sisan comme conseil chambre y'an wele an nana an bɛna an ye conseil an ye fɛngɛ sigi laɲiniw sigi pour que an ka se ka nafa sɔrɔ a la ka di an kɔmɔgɔw ma est-ce que i y'a faamuya. Bon an ye hakilisigi dɔɔni sɔrɔ réunion minnu bɔra kɔnɔ ani commission minnu créera ka na chambre commerce la ka taa bila ensemble la et baara minnu bɛ an ye hakilisigi sɔrɔ toujours an b'a f'u ɲɛna o ka sabari mais o k'a don an bɛ ɲɔgɔn dɔn anw t'o la sabari ten k'a fɔ ko an b'o la sabari k'a fɔ ko tiɲɛli bɛna las'o ma non jamais an b'o la sabari ni tiɲɛli kɛra jamana min kɔnɔ a tiɲɛli bɛ s'anw de ma fɔlɔ la donc Sinakodenmu tɔgɔra ani association fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔra donc an bɛ weleli kɛ o ka sabari hali bi o ye jigiya min ta k'an sɛgɛrɛ donc ça veut une semaine ou 2 semaines o ye ne labɔ n ka bitigi kɔnɔ Sinakodenmu bɔra coordination bɔra association tɔw bɛɛ lajɛlen bɔra an bɛ baara la su ani tile mais hali bi an b'o baara kelen de la laɲini fo laɲini ninnu ka sabati an ko baara bɛ kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na baara bɛ kɛ fɛn jumɛn de kan tagana segi bɛ k'a kan mɔgɔw bɛ wuli mɔgɔw bɛ segi ka sigi
depuis temps de Modibo hadamadenw bɛ kɛ siradaw la Musa Traoré Alifa Tumani kana bila bi la mais an b'a fɛ furu ka sigi o la pour que baara ka kɛ baara ɲɛnaman kelen ye baara ɲɛnaman kelen ka se ka sɔrɔ mɔgɔw ka se ka lafiya sigiyɔrɔ ka se ka sɔrɔ o de kama an sera ensemble la an sera chambre commerce la an n'u b'a kuma la ani chambre commerce président yɛrɛ taara fɔ ensemble la commission sigilen bɛ yen o ye maire lamɛn o ye gouverneur lamɛn o y'anw fana lamɛn comme o y'a fɔ an ye fana ministre tɛ yen ministre min kan ka baara kɛ nin na n'u n'a ma sigi o y'a bɛ interpeller pour que n'u sigira an bɛ bɛɛ lajɛlen ka intérêt anw ka intérêt ani an ka mɔgɔw ka intérêt ani état ka intérêt ani jamana ka intérêt an b'o defa jamana ka intérêt fɛn ɲɛmɛ basigi o kadara kɔnɔna na an b'a lɔdɔniya k'a fɔ ko nin jɛkulu ninnu u ka ɲɛmɔgɔw u ye welekan bila yaasa min b'a to bɛn ani basigi u ka sinsin ninnu kɔnɔna na. Pris Bank International wariso do min bolofara bɛ an ka jamana kɔnɔ walasa ka dɛmɛ do ka ɲɛsin malidenw ma u ye dɛmɛ hakilina dɔ ta ka ɲɛsin labitanizow ma Bamakɔ Mali faaba la labitanizo minnu bɛ ni a baarakɛlaw degunnen do ka sabu kɛ mina dɔw ye u ye olu lase u ma a kɛra Bamakɔ Mali faaba kɔnɔ ka bɛn ni juma do uti kalo tile 12 ye an ka maa minnu kun bɛ u nɔfɛ taama in na Marietu Jalo ani Mohamed Sidibe u ye fɛn min sɔrɔ ka bɔ ye an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Wari bɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko Coris Bank u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan n'a bɛ fɔ ma ko Coris Days o don ye ɲɛnamaya kɔnɔna la u ye dɔgɔtɔrɔso sugandi Bamakɔ kɔnɔ ka taga domolo belebele kɛ olu ye n'o ye Gabriel Touré Luxembourg ani quartier Mali ni Sogonikɔ CSRF u y'a yira k'a fɔ k'olu ka baara tɛ wari mara dɔrɔn ye ka bɔ u ka bureau kɔnɔ ka population ni lakana o fana ye u ka laɲini dɔ ye. Gabriel Touré directeur administratif y'a yira k'a fɔ ko nin domolo in dili jara olu ye kosɛbɛ sabula ka daa kan k'olu bɛ miliyɔn 26 de don Gabriel Touré sanuya la san o san o bɛɛ la ta caman kɛra baara in na mɛ belebeleba bɛ kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyala bi kosɛbɛ ka daa kan ni sanuya sabatila dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye ka banabaatɔ ka bana kɛnɛya joona. Coris Bank mɔgɔw bɔlen Gabriel Touré la u y'u kunda Luxembourg kan yen fana u ye domolo belebeleba di dɔgɔtɔrɔso ma safinɛw omo ka taa se eau de javel ma ani poubelle dɔgɔtɔrɔso Luxembourg directeur général y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ barisabula ka daa kan n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ furakɛ o k'a sɔrɔ i yɛrɛ jɛlen don ani a bɛ furakɛ yɔrɔ min na o fana jɛlen don. Coris Bank représentant y'a yira k'a fɔ ko bi ye donba ye olu bolo a y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ olu bɛ Mali kɔnɔ u sen kan ka ye fasojɔ baara la fasojɔ baara in tɛ taa faso sanuyali kɔ ka dɔgɔtɔrɔsow sanuya a ka ca Ala fɛ caman bɛ bɔ banaw la a y'a yira k'a fɔ fana ko nin don in n'a ɲɔgɔnnaw de b'a to u bɛ se ka gɛrɛ u ka clientw na k'u ka laɲiniw dɔn wa k'u bɛna Coris Day ɲɔgɔnnaw caya ka population ka degun ɲini k'a dɔn ni ka fɛɛrɛ ɲiniw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni domolo minnu kɛra nin dɔgɔtɔrɔso 4 ye a kasabi bɛ taa jɔ miliyɔn 6 la wa a bɛ na kɛ sababu ye ka dɔgɔtɔrɔso ninnu ka jɛya la sabati fo ka se kalo damadama ma. Centre d'orientation professionnelle de coupe et de couture o ye cakɛda ye min ka baara ɲɛsinnen don maaw degeli ma kalali yɛrɛ cogo ɲuman na olu ka sɛrɛkulu 37 o bɔra min dɔgɔdalen kun don Madame Haidara Jɛnɛba Sila Union des jeunes musulmans du Mali Mali silama denmisɛnninw ka jɛkulu o musolakaw ka ɲɛma don o kɛra sababu ye min ye kɛnɛ dɔ ye o sigira sen kan kɛnɛ min senfɛ ni yamaruya sɛbɛnw dira a y'a kalali yɛrɛ a degebaw ma denmisɛn 109 ɲɔgɔn na ka jira k'a fɔ u kɔni kɛmɛ kalalikɛla wanɛw ye sa u bɛ se ka u yɛrɛ ta a la ni ka labana ka ɲɛ maa wɛrɛ mɔ a la ni u ma ɲɛ ko u bɛ cakɛda sigi sen kan barisabu ka d'a kan Isuma fɛnɛ ka ye a ko yɛrɛ kɛnɛ kan o y'ale fɛnɛ ka wele ka jɔ fɛnɛ kunba dɔ ye min bɛ se ka to denmisɛnninw olu bɛ se ka baara ko ka o ɲɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna larabukala kɛbaw ni arabuka mɛnbaw olu ka baarako bɛ se ka ɲɛnabɔ u fɛ cogo min Isuma ma ɲɛmaw caman kun bɛ kɛnɛ kan an yɛrɛ ka maa minnu kun bɛ yen o ye Ibrahima Kulubali ani Tata Ture ye u ye fɛn min sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ k'a ɲamada o fɛ. Cakɛda min n'a bɛ wele ko PEC n'a ka baara ɲɛsinnen don ka mɔgɔw kalan ani ka mɔgɔw ka dɔnta ka wiliya finikala nasira fɛ olu ye lajɛrɛ belebeleba boloda CICB la alamisa don août kalo tile 11 ka sanga ni u ka kalanden 37nan ka kalan kuncɛli ye. Centre COPEC yɛrɛ dayɛlɛna 1972 waati kabini o waati fo bi COPEC cɛsirilen don kosɛbɛ ka ɲɛsin musow ka sɔrɔ ɲɛtaga ma kalali nasira kan u ka laɲini fanba dɔ ye musolamɔgɔ minnu bɛ
nɔ n'u ma se ka ɲɛtagaba sɔrɔ u ka kalan nasiraw fɛ. U ka labɛnw sabatilen don ka dɛmɛ don o musolamɔgɔw ma walasa u be se ka bolominɛyɔrɔ sɔrɔ u ka jɛnatigɛ taabolo la. O de kadara kɔnɔ u be musow lakalan k'u kɛ karamɔgɔw ye kalali nasira kan. Fɛn min ye COPEC ka laɲini ani UJUMAN ka laɲiniw u be taga ni ɲɔgɔn ye. Bari UJUMAN fɛnɛ ka laɲini fanba ye arabu kalanden minnu be nɔ n'u kilala kalan na u ka se ka baara ɲɛnaman sɔrɔ min be se ka k'u ma jigiya ye donna nataw la. Ne ni sojara bi kosɛbɛ n ye jama mun bɔlen ka na nin cérémonie in na ani denmisɛnnin minnu bɔra bi n'u ka diplôme ye a ye nisɔndiya a y'a yira n na k'a fɔ vraiment musomaninw bɛ ka hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ cɛw kelen tɛ se tuguni olu kɔrɔ alors u yɛrɛ ka dɔ kɛ sisan alors bi diplôme di o de yira ne la alors k'a fɔ muso yɛrɛ y'a faamuyali kɛ sisan ko cɛw tɛ se tuguni u kɔrɔ f'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ comme ala y'a fɔ cogo min na bolo ye fila ye sen ye fila ye ɲɛ ye fila ye ɲuwo ye fila ye a y'a bɛɛ kɛ fila fila ye de ni kelen tiɲɛna kelen ka ta ni cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni se tɛ cɛ ye e k'a dɛmɛ. Nin kura bɛ ka fiyɛ sanga ani wagati kalali taabolo la ka da jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ kan. O de kama centre COPEC ye bursi 100 labila minisiri min ka cakɛda ɲɛsinen don baara ani baaradege ma. O bursi 100 fɛnɛ labila man tɔgɔ la. Fɛn min ye san wɛrɛw n'a nataw ye bursi 50 o fɛnɛ labilalen don ka di UJUMAN ma. Nisɔnjɛlen don bi min dara vie Sambu fɛ a ye o lawudu dafa. Ɲinɛ ale ni ministre de l'emploi ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na n'o ye Babiye u ye bursu 100 di UJUMAN ma walasa arabu kalandenw minnu b'an bolo so kɔnɔ n'u u tilala kalan la ou bien u ma ka kalan ma taa yɔrɔ jan musomaninw na yan'u sigilen ka to k'u kana ka na u bolo dege tailleur la o bi miliyɔn caman ko de fɔ a jɛna min kɔ walasa jeune musulmanw ka se ka na u yɛrɛ former wele min b'an bolo dɔrɔn ka di jeune musulmanw ma surtout minnu ye arabukala kɛ an ko min ni kɛlaw la a mɛnna a kuma faamuya parce que maaw bolo ni arabukala kɛ i kan ka kɛ wajulikɛla i kan ka kɛ alimami i kan ka da misiri kɔnɔna ni bateau côté dɔrɔn de la mais bi UJUMAN y'a jira k'o tɛ e ye nin kɛ ne sisan jeune 100 de ɲinɛ fana a bursu wɛrɛ d'a ma bursu 50 fana dira ma bi nin kɛnɛ kan ka bɛn mois d'octobre ma olu fana ka k'u labɛn ka don jeunes bɛ an bolo minnu bɛ ka transformation agroalimentaire kɛ minnu b'a la ka plomberie kɛ minnu b'a la ka baara wɛrɛw dege min b'a to i ka ɲɛnamaya kɔnɔ hali n'i ma don bureau kɔnɔ i bɛ se ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye i bɛ se ka i yɛrɛ balo i bɛ se k'i ka famille ta ala ye kiraw kira ci ala ka kira bɛɛ kun ye bololabaarakɛla ye n y'o de fɔ ala ka kira bɛɛ ni min kun ti numu ye o ye menuisier ye walima o ye yama fana tailleur ye ala ka kira bɛɛ formation professionnelle kun b'a bɛɛ la ala ka alayhi salam o kun ye bagangɛnna de ye yana kɛrɛya ka d'a ma donc o kɔrɔ diinɛ b'i bolola baara de fanga bonya. Bɛ kuma bi nisɔndiyalen comme bamananw b'a fɔ mɔgɔw nisɔndiyalen vraiment kuma bɛ dɔgɔya i da kɔnɔ parce que ninnu minnu bɔra nin ye bi n'o o promotion a tɔgɔ dara ne yɛrɛ la donc vraiment ne kɔni ne fara nin ko in kɔnɔna na kosɛbɛ yɛrɛ de an bɛ mɔgɔ jumɛn fo kosɛbɛ o ye Sambu Fane an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn parce que munna a ye 100 bourses de di an ka mɔgɔw ma ɲina wa fana san tɔ minnu bɛ nale fana a ko a bɛ 50 bourses di an ka mɔgɔw ma n'o ye UJUMAN cellule féminine a b'a di olu ma bon donc ne bɛ se k'a fɔ vraiment Sambu ye danaya min ta k'a di anw kan anw fana b'a danaya fa inshallah n bɛ se k'a fɔ fana denmisɛnninw ka baara kɛ a kana kɛ ko bursu dira ma aw taara ka taa aw sigi ten non u ka baara kɛ parce que baara de bɛ mɔgɔ nafa ni y'a mɛn k'a fɔ ko ne a tɛ kɛ ne na ou bien nin tɛ fɔ ne ma o b'a sɔrɔ i bɛ fɛn dɔ de kɛ la dɛ sinon furuso kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn bi ni i bɛ baara la muso e bɛ baara la hali furukɛ a b'i bonya i denw b'i bonya mɔgɔ wɛrɛw b'i bonya sigiɲɔgɔnw b'i bonya mun b'o kɛ parce que i yɛrɛ b'i ta sɔrɔ i yɛrɛ ye et que i sirilen tɛ mɔgɔ la donc Sambu bɛ min kɛla nin ye o ye denmisɛnninw ka épanouissement de vraiment moi je suis très contente. Kalanden minnu n'olu tilala u ka baaradege kalanw na olu somɔgɔw caman kun bɛ nin lajɛrɛ belebeleba in kɛnɛ kan ka fara mɔgɔba caman kan baara bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni diplôme dili ye kalandenw ma minnu tilala u ka baaradege kalanw na. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Laginɛ Konakirikaw fɛ fanga sinamatɔ ɲɛma Selo Ndalen Jalo nɔfɛ maa dɔ ka kiiri dayɛlɛla alamisa tɛmɛnen uti kalo tile 11 Usman Gawal Jalo
wasaden do wasablo kono jalaki min dame ka ɲɛsin a ma o ye de k'a fɔ a ye jamana ɲɛma Alpha Condé mafiɲɛya o tɛmɛnen kɔfɛ Alpha Condé ka fanga ɲini jɛkulu RPG maa saba bɛ yen ko a ye faali fɔ ka ɲɛsin olu ma ani u ka kumaɲɔgɔnya dɔ senfɛ kere min dayɛlɛla alamisa don uti kalo tile 11 Usman Gawal Jalo UFDG fanga ɲini jɛkulu tɔnden a ye a ka lapasabaw bila ka a lapasa nka min ye kiriw kɔni ye olu bɛɛ senna laɲiniw minnu ni olu kɛlen don procureur kɔni fɛ o ye de a ka lajɛ ka san 5 kaso da a kun ni ka labana ka laginɛ wari o miliyɔn 2 fɛnɛ da a kun a ko sara alamandi bibi kɔni na min ye a ka lapasabaw ye olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka fɔ olu jɔrɔn tɛ barisabu ka da ka fɛn min wale filɛ nin ye yanni ka taa se jaabi laban bɔli ma k'u bi ale olu kɔni na wuli ka jɔw ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ senna ye min bɛ se ka to man ɲi a bɛ se ka jabajɛ barisabu ka da kan ko in ye politiki nasara de ye wa fɛn fɛn bɛ ka ɲɛsin a ma ko a si ni tiɲɛ bɔn tɛ ɲɔgɔn fɛ. Gabon jamana kɔnɔ sibirido uti kalo tile 13 jamanakuntigisigi kalataw bi dayɛlɛ jamanakuntigisigi kalata min senfɛ ni cɛbɔ 14 binu k'a da ɲɔgɔn na ka jamana ɲɛmaaya ɲini olu la Ali Bongo Odimba bɛɛ ni o ye Gabon jamana ɲɛmaa ye bebe na jamana ɲɛmaakɔrɔ de Omar Bongo de kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Casimir Oyemba yanni campagne yɛrɛ ka dayɛlɛ ni o yɛrɛ mankutu ye ale ye kɛnɛ dɔ sigi alamusa tɛmɛnen ni ka jira k'a fɔ ale b'a fɛ ka Gabon labaara ni hakilina min ye projet de société ka o walawala a ye a jira k'a fɔ yɛlɛma de bi kɛ Gabon yɛrɛ fa bɛɛ lajɛlen la ni ale kɛra jamana ɲɛmaa ye wa ka baara min ni a bɛn'o kɛ projet de société a k'a ma ko Gabon pour tous o ye Gabon ka den bɛɛ lajɛlen ye min ye hakilina 37 ɲɔgɔn na ye a kɛmɛ k'o de kɛ gafe ye nka ko a ka baarakɛta fɔlɔ bɛna kɛ fɛn min ye ni a kɛra jamana ɲɛmaa ye o ye ka yɛlɛma don jamana yɛrɛ a taacogow la jamana sariya sunba la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye jamana sariya sunba ye k'a lajɛ ni kalata ko k'a bɛ kɛ bɛɛ a ka bɔ tako kelen in na k'a kɛ tako 2 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Casimir Oyemba maa min bɛ ka kɔkɔrɔma don fanga ɲini jɛkulu 2 fɛ ni o ye Union nationale ani ADER ye a yɛrɛ bɛ deli ka kɛ farafinna camancɛ yanfa jamanaw olu ka wariso Banque des États de l'Afrique centrale a kɛra o gouverneur ye ka laban ka kɛ Gabon ministre ɲɛmaa ye ka tɛmɛ a kɔni bilama ni Ali Bongo Odimba ti ɲɔgɔn kan bɔ wa fɛnɛ y'a yira fana k'a fɔ kalata in yɛrɛ min bɛ ka kɛ ale danda la k'a fɔ a na se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ nka n'a ma ɲa k'a fɔ k'i sigi k'i da k'i bombo ye k'i ti kuma ko la ko o t'a ɲɛ ye o kumana ale kɔni mi sen don ko in kɔni na a ma na kɛ kɛcogo min kɔni na maa kɔni tɛna fɔ ko ale kɔni mi sen don a la ko barisabu ka d'a kan a y'a bɛɛ lajɛlen Gabon ka den ye cogo min na a k'a ka u bɛɛ k'u sen don a la o cogo kelen la. Gambie jamana kuntigisigi kalata kɛra alamisa tɛmɛnen uti kalo tile 11 jamana ɲɛma ale bɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ ani fanga sinamatɔ ɲɛma bɛɛ ɲɔgɔn na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ min ye wetekɛsow ye olu datugulen alamusa tile binnen jatiw olu bɔliw bira ka daminɛ maa min bɛ min ye kɔni o ma sidɔn fɔlɔ bawo jatew bɛ senna nka min ye kunnafonidilaw minnu ni olu bɛ Zambi kɔnɔ olu ye a jira k'a fɔ ni ye Zambikaden sigi 100 sara la 60 kɔni ye kala ta u b'a jira k'a fɔ maa fanba bɔra ka kala ta kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ni tako filanan ko a bɛ ye a la bɛɛ maa filaw de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ barisabu ka da ka yɛlɛma kura min don mɛ sariya taabolo la o kɛmɛ k'o wajibiya k'a fɔ kalata in kɔni a bɛ kɛ tako 2 de ye ni si ma se ka tɛmɛ 100 sara la 50 kan u b'a jira k'a fɔ a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ tako 2nan na. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Erisila jamana fa min ni a bɛ wele ko Crimée a bɛ se fɔ Tenza barisabu ka da kan Crimée bilama kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u ni Ukraine jamana tɛ bilen barisabu ka da kan olu b'u yɛrɛ faamu fa min na o ye Erisila jamana ye wa ko in ma kɛ baasi ye Erisila jamana fɛnɛ mɔ nka kɔsada in na Ukraine ni lakana tigilama dɔw kuma fɛ ka bulukusu kɛ ka don Crimée kɔnɔ ka taa wale dɔ kɛ wale min bɛ se ka Crimée basigi tiɲɛ k'a sabu kɛ a y'a taamɛ yɛrɛ fara Erisila jamana ka ko in kɔni sera ka poyi barisabu ka da kan janfa min labɛnnen kun don janfa sera ka ye Erisila jamana fɛ fɔ ka tɛgɛ kɛ maa ninnu na surasiw minnu ni olu kun bɛ ka janfa in labɛn Ukraine ma ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la u y'a yira u minɛnen k'a fɔ olu nakun kun tɛ Crimée kɔnɔ k'a fɔ de ko u bɛna maa fa wale kelen cakɛda minnu bɛ yen ka taa o dɔw bɔn k'o tiɲɛ ko nka ko a dabɔkun de ye ka se ka furumara ni wuli Crimée kɔnɔ walasa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ damu ta munumunu zalo la diɲɛ ɲɛfɛ turisiw n'a ma ɲa k'a fɔ u kuntilenna ye Crimée ye
u bɛ se ka bɔ u taabolo kan u bɛ kɛ sababu ye ka kirime yɛrɛ sɔrɔ sɛbɛkɔrɔ yobo yaba ko hakilina kunkun y'o de ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin surasiw minnu minɛ ne filɛ nin ye sɛgɛsɛgɛliw ye a jira ka bɔ RISI la yan b'a fɛ k'a fɔ a ya Ukraine ni lakana tigilamaw ka ɲɛmayaso ko olu ye u ka dɔnta ka wuriya waati jan u bɛ ka entraînement gɛlɛnw kɛ walasa baara in bɛ se ka nɔgɔya u bolo Ukraine kɔnɔ nka kɔni ma se ka sira sɔrɔ barisabu ka d'a kan RISI lakaw sera ka fura bɔ u ka woro ɲɛma u kɔni bilama minɛnen don RISI la jamana bolo Vladimir Putin ye a jira k'a fɔ nin ko in min kɛlen filɛ nin ye a y'a ko a n'a jaabi di Ukraine jamana mɔ jaabi min bɛ se ka a labɔ a y'a yira fana k'a fɔ dankɔrɔba muganw ka lajɛ min ni o kan ka kɛ Normandie ni u k'a ma ko rencontre du G20 a ko n'a ma ɲa ko bɛ nin jogo in na ko ale ma a t'a kun dɔn bilen G20 o lajɛ la bilen. Diɲɛselekɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso jamana 15 Conseil de sécurité u sigira ka jateminɛ kɛ Sudan du Sud jamana kurani k'a ka hakilina dɔ ta u y'a yira k'a fɔ u b'a fɛ don nataw la kɛlɛcɛ ba 4 ɲɔgɔn na k'o bila ka taa Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ min bɛ taa kɛ banaminɛngalama ye fanw ni ɲɔgɔn cɛ walasa niw bɛ se ka kisi kɔrɔfɔ in kɔni bɛn dɛ Salva Kiir jamana ɲɛma ani a nɔfɛma dɔw ma nka Riek Machar jamana ɲɛma danga kɔni hakilina don hali n'o y'a sɔrɔla ale yɛrɛ fɛnɛ ka fa fɛ a bilama ani maa caman di ɲɔgɔn ganfɔ bi barisabu ka d'a kan dɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ a tɛ olu ka ɲɛma ye bilen barisabu ka d'a kan a tɛ Juba kɔnɔ ni o ye Sudan du Sud faaba ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kabini san 2013 ni manga wulila jamana kurani kɔnɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen yɛrɛ sankunbɛn o kɛra sababu ye ka jamana yɛrɛ kɔni basigi kɔni diɲɛ san 2015 diɲɛselekɛnani ka surunani do kɛra sababu ye ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la o ma bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ ka bɛn ni sankunbɛn yɛrɛ yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ye u ye katabali wuli ɲɔgɔn na jamana ɲɛma Salva Kiir ani Riek Machar a ka danga o kɛra sababu ye ka maa 300 de bɔnɛ a nin na bibi in kɔni na diɲɛselekɛnani tɔnba Nations Unies kɔni b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la kɛlɛcɛ ba 4 ninnu ka taa kɛ banaminɛngalama ye nka ko in yɛrɛ bɛ Amérique jamana de bolo barisabu ka d'a kan olu de ye gafe in sɛbɛn ka taa n'a ye Nations Unies na maaw bɛ se ka jɛ ni ka wete kunnafoniw kɔni ye a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ma jɛ ni a ye fɔlɔ a ko kɔni bɛ ka ɲɛɲini dɔw kɔni ko ni a ma ɲa k'a bɛ kɛ nin cogo in na u k'a lajɛ ka ɲangi dɔw fɛnɛ ta ka ɲɛsin Sudan du Sud jamana kurani ma ɲɛmɔgɔw ma min ye maramafɛn ye ka bariko sigi o ka a kana don Sudan du Sud jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko embargo Amérique jamana kɔni fɛ ko tɛ o ye fɔlɔ olu b'a fɛ ka taa ni a ye sira suruni dɔ de fɛ fɔlɔ yanni k'a fɔ ko u bɛ taa juru sama ka a jija u ni ɲɔgɔn cɛ Sudan du Sud jamana kunkanko la. O de bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni man ye ka wale ɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen nɔ ni an ɲɛmadangu mɛn ka ɲɛsin jabaraniw ma an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma.